Mena Gunjela, commerçant sigilen de Sankaname, Morka fana sigilen de Sankaname, Jama Talibul. Ne bɛ fɛ ka jama sɔrɔ I bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka kɛ jamatigi ye I bɛ Gɔn Jaraba ɲaga de ɲini Gɔn Jaraba ɲaga n'i y'o ɲini I bɛna Gunjɛ furaburu bɔ den 16 ka turabu sirakanso den e fɛ cɛw k'i sira labɔ musow k'i sira labɔ hali n'i ye nin kɛ k'i to I ka mɔmi yiran kunna walima I ka mɔmi yiran pɔli kunna walima I ka furufuru yiran pɔli kunna ka gulon o yirisun jukɔrɔ diɲɛ bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ o jukɔrɔla in de la yen yɛlɛmacogo t'a la I bɛ Gunjɛ furaburu bɔ den 16 ka turabu sirakanso den kalalaw a bɛ ci kelen wɛrɛ fila wɛrɛ I bɛ kalalaw bila kelen bɛɛ sanfɛ ka den 16 kɛ Gɔn Jaraba ɲaga kɔnɔ k'a emballé ko ɲuman kɛ I bɛ feere kɛ yɔrɔ min na I ka magasin kɔnɔ I ka atelier kɔnɔ I bɛ taa gulon yen ni fɛn tora k'a balancer o yɔrɔ bɛɛ jamaw bɛ regrouper o yɔrɔ in de la o kɔfɛ n bɛ dɔ wɛrɛ dɔn Gunjɛ la Gunjɛ ye yiri min a bɛ den cɛman ani den musoman de kɛ a den cɛman o ye jamjani ye den musoman o ye den min mɛnɛmɛnɛ bɛ don min kɔnɔ n'o I b'i jilaja den cɛman jamjani I b'a kelen kari fo ka taa se den 100 ni den 7 ni den 4 na k'a fara ɲɔgɔn kan ka don kolon kɔnɔ ka furuki n'i y'a don kolon kɔnɔ n'i y'a furuki I bɛ barakante k'a la n'i y'a kɛ tasuma la n'i ye fɛn min fɔ Ala ko Ala k'o d'i ma o don Ala b'o d'i ma Gunjɛ den musoman n'i bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ ka kɛ nafolotigi ye garisɛgɛ sɔrɔ ka kɛ garisɛgɛtigi I b'a caman de bɔ nin man kan ka ban I bolo n'i y'a caman bɔ I b'a susu a mugu ani sanumugu dɔɔni warijɛ mugu dɔɔni I b'o de k'a la k'a n'o ɲagami ɲɔgɔn ye ka to k'a k'i koliji la n'i y'a k'i koliji la I bɛ nafolo sɔrɔ I bɛ garisɛgɛ sɔrɔ i ye tiɲɛ oui tuma bɛɛ I b'i ko n'a ye wa siri o siri dibi o dibi n'o de bɛ kɛ sababu ye ka nafolo d'i ma b'o bɛɛ wuli ka bɔ wuli ka ni dutigi b'i fɛ yɔrɔ tuma dɔ la I bɛ dɔɔni baara I kelen pe de I ka kisi mais n'i bɛ fɛ I yɛrɛ ka kisi I musow ka kisi I denw ni mɔdenw e ka dutigiya kɔnɔ san ka taa s'i ka saya ma malo ko ni lebu ko ka n'i sɔrɔ I ka du kɔnɔ dutigi bɛɛ b'o de fɛ o est-ce que dutigi bɛɛ b'o fɛ a b'o ka di ne yɛrɛ fɔlɔ I ka dutigiya kɔnɔ den kana wolo a kɔnɔ min bɛ se k'i ka mara kɛ wulu de b'o kɛ wulu de b'o kɛ I bɛ wulu nun de ɲini n'i ye wulu nun tigɛ n'i taara wulu kunkolo feere yɔrɔ la minnu bɛ wulu kunkolo ja k'a dafalen feere a kolo tɛ dɛ golo bɛ min kan I bɛ wulu nun tigɛ I bɛ taa n'a ye I ka so n'i taara n'a ye I ka so sufɛ I dantɔ sufɛ I dantɔ I b'i ka hami fɔ a la Ala ne ka bange ni n ka saya kɔnɔ ne ka ɲɛmɔgɔ in kɔnɔ ne tɛ fɛ ne maloden ka bɔ n ka maramɔgɔ kan I t'a fɔ I maloden ka wolo dɛ parce que I bɛ ka dɔw mara déjà dɔw bɛ taa mara kɔnɔ ka ban dɔw bɛna fara kan de mais dɔw b'a kɔnɔ e bɛ mara o mara kɛ e t'i fɛ kungo k'i sɔrɔ min bɛ lebu walima k'i malo I bɛ o fɔ a la k'a bila I kunkɔrɔ k'i da kasi ni dugu jɛra I b'a ta I bɛ taa don ɲamanton jukɔrɔ I bɛ taa dingɛ sen ɲamanton bɛ yɔrɔ min na poubelle jukɔrɔla tɛ dɛ ɲaman tonnen de dugu kɔnɔ yɔrɔ min na I bɛ t'o dingɛ segin ka wulunun de k'a datugu hali ni Ala ye san 1000 d'i ma Ala t'i maloko d'i ma a t'i lebuko d'i ma a tɛ mɔgɔ bɔ I ka mara jama kɔnɔ min bɛ se k'e kɛɲɛ k'e k'a sɔrɔ n'i ko mɔgɔ k'a bila yɔrɔ min o b'a bila yen Alahu Akbar ne yɛrɛ bɛ nin kɛli ne bɛ nin kɛ sini n'i ye nin kɛ n'i ka mara mɔgɔ ye mɔgɔ 2000 terikɛ hali ni dugutigi ye nin kɛ a ka dugu a kɛɲɛ den tɛ bɔ dugu kɔnɔna na Alahu Akbar oui ne bɛ nin ko nin kalama ne bɛ nin dɔ dɔn tuma min na n bɛ Gabon n ye nin kɛ k'a di Gabon jamanatigi ma waati min na a tun bɛ fanga na oui Alahu Akbar I b'a dɔn ba ni sirijugu ni dabalijugu b'i kan n'i bɛ fɛ k'o wuli ka bɔ yen bɛɛ bɛnna kan k'e tɛ kɛ foyi e yɛrɛ sɔnn'a ma ko ɲɛɲini b'i kɔ I bɛ ba bo caman de ɲini n'i ye ba bo caman ɲini I b'a kɛ boîte kɔnɔ ka ji k'a kan ji gansan tɛ k'a kan I bɛ turabu kolabanso de Musa sɛbɛn siɲɛ 24 k'o nasiji ta k'o k'a kan k'a datugu fo bo in ka toli nasi in na ni bo in tolila nasi in na
ni kunɲɔgɔn kelen dafara i bɛna yɛlɛma kolon kɔnɔ tuguni n'i nana yɛlɛma kolon kɔnɔ i b'a foroki k'a da tile la n'a jara i to k'a kɛ tasuma la k'i wusu n'i y'a kɛ tasuma la k'i wusu n'a ye ni o ni sɔrɔ ni siri b'a la a b'o siri in tigɛ ni dabali b'a kan a b'o dabali in kɛ wa a bɛ tila k'i sɔn e yɛrɛ min bɛ k'a kala e tɛ dɛ n'a ye ni o ni sɔrɔ a tɔnɔ entourage sisi min kɛra tasuma la n'o o sisi bɔra ka mɔgɔ sɔrɔ babu n'i bɛ fɛ ka subaga kɛlɛ ka b'i ka so walima i bɛ secteur min na subaga bɛ yen a seri ma a ma si ma k'i ka wusulan wusu subaga ka sikili da wa ani a ka bɔ a la i bɛ ba bo ni tɔmi kɔkan fara i b'o de ɲini k'o fara ɲɔgɔn kan k'a susu k'a kɛ tasuma la n'i y'a wusu ni subaga sɔrɔla i bɛ yɔrɔ min na kilomɛtiri 2 3 yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ subaga kɛlɛ nin bɛɛ de la a bɛ kɛ i n'a fɔ ɲɛgan o ye ba ye ba bo e ye nin faamuya ba bo i b'a ta k'a compter den 55 ani naani min bɛ kɛ so kɔnɔna na i b'olu 2 fara ɲɔgɔn kan k'a susu n'i y'a susu ni gami gɛlɛn b'i la n'i y'a wusu n'a ye ala nin ko in de bɛ n'a bɔ yan n'i y'a kɛ tasuma la ala b'o bɔ ba gere surtout bankɔrɔn gere n'i ye bankɔrɔn gere sɔrɔ i bɛ adama sɛbɛn papier sanfɛ siɲɛ 100 siɲɛ 14 k'o kuru kɛ sɛbɛnden k'a don bankɔrɔn gere kɔnɔ k'a datugu ni dikɛɲɛ k'a tu ka juru k'a la k'a bila i kɛrɛ la k'a bila poche kɔnɔ n'i y'a bila poche kɔnɔ ka 20 to million bɛ don poche in de kɔnɔ ba gere bankɔrɔnin gere o bankɔrɔnin gere kelen baara dɔw de bɛ yen an da tɛ s'olu ma an bɛ bɛɛ jɛma fayida di mais n bɛ baara yɔrɔ dɔ ta tɔgɔ ma ko damana fayida di o baara yɔrɔ in a fɔ de ma minnu bɛ sojɔ kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ sojɔ kɛ maçon ni maçon t'i fɛ fiyewu a ka marché ka jɔ n'ale ye marché ni kelen min sɔrɔ kalo min na i t'a sɔrɔ a bɛ kalo 6 kɛ ale tɛ wele marché gɛrɛ la a bɛ bankɔrɔn gere de ɲini ka dunukalaw ba ka so min bɛ kɛ sokɔnɔnaw la voilà a b'o de ta k'o susu k'o mugu kɛ bankɔrɔn gere kɔnɔ k'a datugu ni dikɛɲɛ k'a tu ka bila kun o bɛ kɛ héritage de la famille ale bɛ sa n'a den min nana ka mansaya ta place la a b'o gere kelen ta ka bila kun o b'a ka ɲɛnamaya kɛ ka ban i bɛ secteur min na i bɛ dugu min na i bɛ kɛ entrepreneur de quoi yɛlɛma cogo t'a la parce que diɲɛ bɛɛ n'e bolo ma don so min na k'o jɔ a tɛ dɔn ko so jɔlen b'o o dugu in na walima o jamana in na. Alahu akbar. Ba de bɛ nin kɛ. Nin ye bakɔrɔn in dɔrɔn.